Ko ni mama sɛmɛ ma ne tɛ wuli ka dɔn f'i ka sɛmɛ dɔ f'i ka sɛmɛ de f'i ka sɛmɛ de naamu ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye Aliwata n'i y'i to dugu so kɔfɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ naamu e ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu so kɔfɛ naamu bara yɛlɛla fɛn dɔ de fɛ Aliwata n'o tɛ ni bara b'a laada la a bɛ woyo dugu ma de maa t'i to so kɔfɛ k'o ye koyi nka n'a yɛlɛla fɛn fɛn i b'a ye kɛ أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي غفلني تني بين كانوا بكوا أنا فلا بكوا بلا جلني نوغتينا كأنا أبوني فوق كبارتاجي لكلا بلا جلين فوق أو دينك أني أو بالمك أنا كمان دفتني ودي جلين فلا أو نيكوراني واتينا وساز غوسكما على كم بس أوباما ambi an kanu bako bela jelem fo an ka partager dikala na nga abonné wa mu fo kosobe ko ni tie u ka konan jele baraw la mo ko yere je barake ko nyuma be fo kosobe ala kama baraw de do ni min ke ala kama ala bi saraw la sigato la fiu ya rabbi ala kanini aw bela jelem ke ala ne tere bawye ala kambe sa obama amina dane damado fo aw ye bi danfe min ka o de fle aw nyekoro bi nan ko mako basa nafa doni munumbe ala anga donta fitini na amina onyefa awye muko so abse ka awyera nafa askero ana kayro la ala kambe so bama bar sabula doni yere doni ndi ma shikrenti se ka bedon ayi kuma be fitini min do abino ko awye ne balma ke ne balma so ni yeni lame e ka ta ki yere nafa ne ayi ika partager union na be ka ta ka yere nafa ne ayi e be baradi soro ne rabi baradi soro ya lahara jodo kene kam ko so amisi ka waso ni anga nyuma kelu to mina ala kanina aw bela jidin be sa obama basa mun flani ala ka dan fen do nafa bala min te demisanu nga fagali do ronti amina nafa do fo awye mu ko so amisi ka fanal do so to mina ala kan be sa obama kenen gere ma do be no ko dimi de keme ku singa kosobe aka chani wati na kosobe ko dimi keme ka ma chama sene ne balma ka ne balma muso e ka basa ni doron cɛman ko t'a la musoman ko t'a la a bila minan dɔ kɔnɔ i k'a sisi k'a mugu bɔ i k'a kɛ soromugu ye situlu dɔ ɲini dɔrɔn i k'a kɛ situlu na i k'a ɲagami n'a ye n'i y'a ɲagami n'a ye waati min na e ka dɔɔni ta dɔrɔn i k'a mɔ a tigi kɔkolo la ka jigin siɲɛ hakɛ ko t'a la siɲɛ waati ko t'a la fɛnɛ waati min ka di i yɛrɛ e ka k'a la bani ne balimakɛ ne balimamuso n'i ye nin kɛ kɔdi min b'a tigi la ni ala ka diɲɛ kɔdi min b'a yɛrɛ ɲini pewu ala k'an bɛɛ sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen joli bi bɔ maa dɔw la joli banbali bi ko caman kɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ i jija i ka basa ɲini nin cogo kelen na i k'a sisi k'a mugu bɔ dɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ an k'a ma sɛbɛ dɛbɛn misali la ni mɔgɔ fatura o bɛ dɛbɛn min kɛ k'a sutura ka taa n'a ye kaburu na o dɛbɛn de ko don e ko kɔrɔma dɔ ɲini bani n'i m'o sɔrɔ i bɛ yaala ɲama sununkun sanfɛ sogo dunnen kolokɔrɔ fililen e k'o dɔ ɲini i k'o sisi ka fara basa in kan filen kɔrɔ min cira ka fili ɲama na i k'o dɔ fana ɲini ka fara kan i ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mugu ye i k'a tigi joli ko k'a jɛ kosɛbɛ i ka mugu in dɔ ta i k'a k'a da la ne balimakɛ ne balimamuso n'i ye nin kɛ siga t'a la ala bɛ lafiya d'a tigi ma ala k'an bɛɛ sababa ma mɔgɔ dɔw bɛ yen bana sidɔnbali b'u sɔrɔ u bɛ ko caman kɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ i b'i jija o kolokɔrɔ kelen i b'o dɔ ɲini tuguni i bɛ basa ɲini i b'a sisi k'a mugu bɔ i bɛ filen kɔrɔ fana ɲini o cogo kelen na i b'a fara a kan i bɛ tɔgɔma i bɛ taa tigiɲɛso la mɔgɔw ye fura min ko ka taa ɲaga fili tigiɲɛso la a kɛra fura sugu o sugu ye min sirilen fililen don a sanfɛ o de ko don kuru kelen pewu ta a la i kana sisi k'a fara nin mugu in bɛɛ lajɛlen kan i k'a kɛ soromugu ye i k'a don situlu la i ka to a kɛ a tigi salo a mana kɛ bana sidɔnbali o bana sidɔnbali ye siga t'a la ala bɛ lafiya d'a tigi ma ala k'an bɛɛ sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen tuguni ne balimakɛ e de ye muso dɔ furu in kɔfɛ muso in b'a fɛ ka i janfa i ye ko caman kɛ i ma ɲɛ sɔrɔ i donna dɔnnikɛla caman kan i ma ɲɛ sɔrɔ e ka basa cɛman ɲini i ka musoman ɲini i b'a faga n'i y'a faga i b'a kɔnɔ fara n'i y'a kɔnɔ fara i kelen kɔfɛ ka golo ninnu bɔ a la ka kunkolo in bɔ a la basa cɛman in i b'ale nugu bɔ i b'a ta k'a bila basa musoman kɔnɔ ka basa musoman nugu ta k'a bila cɛman in kɔnɔ i bɛ kunkolo in fara a kan tuguni k'a ni golo in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni k'a bila bɔti dɔ kɔnɔ k'a sisi k'a mugu bɔ k'a kɛ soromugu ye ne balimakɛ ne balimamuso e ka minɛn dɔ ta bani i ka seliji ta i n'a fɔ n'i bɛna seli i b'a kɛ cogo min na i b'i tɛgɛ fila ko siɲɛ saba ka kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'i da mugu di siɲɛ saba ka kɛ minɛn dɔ kɔnɔ
k'i nun k'o cogo kelen na ko minɛn kelen kɔnɔ k'i ɲɛ k'o cogo kelen na i n'a fɔ seliji bɛ ta cogo min na k'a ji bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minɛn dɔ kɔnɔ ka tila k'a dɔɔni ta k'a kɛ furamugu in na e k'a to nin ka se muso in kɔnɔba nin a bɛ sa i ka furu la siga foyi t'a la ala k'an bɛn sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen hali sisan tuguni basa yɛrɛ sogo a jɔyɔrɔba bɛ hadamaden ka kɛnɛya la an bɛ kodɔn tuma min na an tun b'a ye maakɔrɔba b'a fɔ an ɲɛna denmisɛn o denmisɛn bɛ basa sogo dun a ka denmisɛnya kɔnɔ kosɛbɛ a fɔlɔ ye mun ye bana sidɔnbali caman bɛ denmisɛnya kɔnɔ o t'a minɛ fiyewu i n'a fɔ mugubanaw o ni a ɲɔgɔn caman o kun t'i sɔrɔ fiyewu denmisɛn o denmisɛn basa sogo dun a bɛ nin bɛɛ lajɛlen fara ka bɔ i la o sira kelen kan tuguni denmisɛnnin mana mugu e ka basa ɲini dɔ i k'a sisi k'a don situlu la i k'a k'i ka mugu in yɔrɔ salo siga foyi t'a la o ye mugu bannen pewu wa n'i t'a fɛ den yɛrɛ fana ka mugu tuguni depuis a fitinin basa ɲini o cogo kelen na i k'a sisi k'a mugu bɔ i k'a don situlu la i ka to k'a salo ni a ye denmisɛnninw b'a minɛ ka ko bɛɛ kɛ n'a ye ni ala ka diɲɛ a tɛ mugu fiyewu ala k'an bɛn sababa ma an bi an kanubagaw fo ka lamɛnbagaw fo an ka partagelikɛlaw kɛrɛnkɛrɛn ma an b'u fo kosɛbɛ ka abonnew fo ni ala ka diɲɛ ye ala k'an bɛn sababa ma k'u encourager u ka baara la barisabula ala kama baaraw de don aw denkɛ ani aw balimakɛ jɔlen filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin waati in na ka dɛmɛ don aw ma aw sigiyɔrɔ ani aw kɛyɔrɔ la ne balimakɛ ne balimamuso ne fana ye nin video in sɔrɔ e k'a partager i ɲɔgɔn wɛrɛ sigilen a ka so u ka nafa dɔ sɔrɔ a la e bɛ baraji sɔrɔ kuma yɛrɛ bɛ baraji sɔrɔ o bɛ kɛ bɔda ye e ni ne bɛɛ lajɛlen bolo lahara jɔ don kɛnɛ kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kɔnɔnajɛlenya baaraw la ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna continuer ni an ka direct kɛliw ye mɔgɔw b'u ka ɲininkaliw kɛ an b'a jaabi an seko dama yira la ni u ye ni ala ka diɲɛ ye ala k'an bɛn sababa ma barisabula dɔnni ye fitinin de ye u ma ti a bɛɛ dɔn wa n tɛ fɛn fɔ bɛɛ tɛ min dɔn n bɛ fɛn de fɔ bɛɛ ma deli ka min minɛ fɔlɔ ne balimakɛ ne balimamuso aw denkɛ ani aw balimakɛ de filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin waati in na Usazu Gawusu Kuma n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma kɛrɛnkɛrɛn ma Ɲamakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ni ala ka diɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ ni ala ka diɲɛ an y'a dabɔ ala kama baara min kama yarabi ala k'a sabati o ala kelen kama an jɛra diɲɛ na cogo min na ala k'an jɛ fo jannatul firdausi kɔnɔ o cogo kelen na ala kira kɛrɛfɛ an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله ni mama sɛmɛ ma ne tɛ wuli ka dɔn f'i ka sɛmɛ dɔ f'i ka sɛmɛ de f'i ka sɛmɛ de namu ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye Aliwata n'i y'i to dugu sɔgɔfɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ namu e ɲɛ bɛ bara kun